Bi araba avril kalo tile 27 samba fila ani 25 IATV filɛba jama Mali kɔnɔ ani Mali kɔkan aw bisimila an ka bi don kibaruyaw kɛnɛ kan kunnafoni daminɛna kɛɲɛba kunun tarata avril kalo tile 22 samba fila ani 25 Kayi marabolo ɲɛma général de brigade Musa Sumare n'a ka jɛkulu kun bɛ taama la k'u kunda kɛɲɛba kan hakilina jiginna nin taama tali kɛ walasa ka se ka dugudenw ka gɛlɛya dɔn ani ka jamana kunnafoniyaw di u ma. Alisa an bɛ to Kayi ntɛnɛn don avril kalo tile 21 samba fila ani 25 Kayi sifin jɛkulu min ni a bɛ wele Jeune Chambre Internationale o ye dɛmɛ kɛ ka ɲɛsin Kayindi kaburudenw ma ni birikiw fo ka taa se saniya minɛn caman ma o ka projet min n'a bɛ wele une brique pour son prochain o hokumu kɔnɔna la. Kunnafoni na sira wɛrɛ fɛ kunun tarata avril kalo tile 22 samba fila ani 25 Mali finitigilakaw ka ɲɛmɔgɔso ye kunnafoniya dɔ bila mun kɔnɔna la a yirala k'a fɔ Mali finitigilakaw ye dankarikɛ banbaciwale jɛkulu dɔw la Mali kɔrɔnya fan fɛ Tesalit Kidali mara la hakilina jiginna a yirala k'a fɔ Mali finitigilakaw ye dankarikɛ banbaciwalekɛla maa 15 la ani u bolofɛn caman. Kunnafoni kuncɛla Burkina Faso ntɛnɛn don avril kalo tile 21 samba fila ani 25 Burkina finitigilakaw ye jamana dafiri labɛnnen dɔ bali Burkina lakana minisiri k'a fɔ la finitigilakaw ani banbaciwalekɛlaw tun bɛ ka u labɛn ka na fanga dafiri dɔ kɛ walasa ka jamana bila dibi la. Nin kunnafoni damadɔ ne bɛ dansigi kɛ an ka bidon kibaruyaw la aw ni ce aw ka ɲɛmadaliw la IATV télé min b'aw dɛmɛ ni ka walaɲiniw sabati aw k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ.